O de africain sɛgɛn ni ala bila ka fɛn fɛn ta diɲɛ kɔnɔ ala b'o fɛn kelen kɛ k'i kɛlɛ k'i ka fardaw k'a seri komi ala y'a ɲini fɛ cogo min ka sa ala ɲɛ k'i ka sunkalo fardalen b'i kan k'o su k'i ka seli fardalen b'i kan k'o seli ka se ka fɛ bolo la k'i cɛ bonya ko ni sara ko ala bɛ alijanna seegin pɔnpu dayɛlɛ k'a bɛɛ tile bi k'a filɛ nin ye karisa den karisa yɔrɔ jumɛn ka di t'i sigi o condition ma fɛ foyi la ni furu tɛ furu ka di kojugu kabako b'a la n'i sɔnna mɛ lajarabi b'a la dɛ musow de ko k'u tɛ koku bi denmisɛnninw ko k'u tɛ koku bi denmisɛnninw ko k'u tɛ sabali bi denmisɛnninw ko k'u tɛ kamanagan kun n'i ma kamanagan kun hɛrɛ kɛmɛ bɛ taa k'i to f'i ka sabali de Allahu ta'ala bɛ aljana kunda seegin da k'i ka don a kɔnɔ e m'a ye ala kira ko kisi nɛɛma ba ye k'i bɛ tagama k'i bolo ɲɛsin cɛ ma k'i tɛgɛ d'a ma a bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn fɔ nisɔndiyalen ko jurumu o jurumu b'aw la ko ala b'a bɛɛ buru k'i b'a fɔ ko ni yiri jalan bilala ni fiɲɛ cira a bɛ wara wara cogo min k'i cɛ ka kulɛti den kelen ko dɔnnibaw ko ko baraji baki balimatu k'a ka t-shirt kelen ta k'a bila ji la biden tɛ fini ko bi hali n'u cɛ ka kulɛti baarakɛlaw de b'a ko ko barika ka bɛn anw ma ko barika ka bɛn anw denw ma barika n k'a bɛ ɲini de a tɛ bɔ sanfɛ ka jungo ye ayi ka jisuma kɛ verre la n kan tɛ kamalen wɔɔrɔ ji ma dɛ ni muso furula a yira diɲɛ na k'i furula sa première position a yira i cɛ la ko furula wallahi n'i furula kaban i cɛ man ka cɛ la ji jalan babi t'a la yirifara t'a la bɛlɛfuti t'a la donc malimatu kana nin bɛɛ fɔ i b'an ka sɛgɛrɛw fɔ n ka ŋaniya juguya dabila n b'a fɔ minnu t'a la i t'a kɛ muso dɔ delila ka bɔ wajibi yɔrɔ san mugan furu bɛn tan a sera dɔrɔn a ye ne wele a ko mami ko bi de furu la nin ye san mugan ye furu la jan kuma furu fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin hakilitigi bɛ mumini nafa kɔrɔlen a y'a lamɛn ko min sigilen don n den dɔ kɛra kasi la koyi taa f'i k'i ɲɛji